Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme bismillahi wa bihi nasta'inu wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbalmaw ambe awfuka wala nyumando ni wati na aw munun sogli banna jamana kono jamana koka amba yin Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka kisina ka hina anaka barkal jidile alaka o kenen aw bela jilenka anga ci baba no ala kray kisini ne mabana somoyi abafo aka kuma kan sanumuna ka foni hadama den sara aka fen bela jile metege fu wato fen saba a fen saba dola kelende ko ka saka denyumanti ko membe duawduye anika saraka boye o hukumu konnana jamiatul ansardin bulu faraba mimbe sikoroni kaw fe no ye sikoroni komite ladala sango san ka kayni sungalo kalot letanin kelenye san bafla anitani kononto sango san ka kayni sungalo kalot letanin kelenye obe dondo da ka kerenkerenyala ka sarakatu bo anika duaw kalon ke ka nyesu ka furuma ka kayni nyinantai abara bela jelenkera ka be mekalot letanin kelema san bafla anitani kononto min bara kun folo damnani bega fagaliye ko alasa ka se ka sogo saraka yatimau ani fantaw ni desebagato ma ka ke hinay ka nyesu ka furema ani islame furo bela jele o kofe o turu nya jo ka furula ka do kuye ani ka do nyunu fe o bela jele temenen kofe ina fo ya Sherif la Jabrani la chogoya minna barakum folo damna ni an karamo Alhaji Adam Sanogo alika la seluye wote menen kofe Sherifu nana kana kene datugo krenkanela an karamo den no e Aseyidi Sherif Usman Madan Haidara host Conseil Islamique nyama ba denke no e Sherif Ahmad Tijani ale nana kana kene kunche ni foli ni wali nyuman doyi ani dakurunya flami ni ono gaira mako lase akene kono misrolay anga je ka nyama dawfe an karamo ba fo no e Sherif Usman Madan Haidara amba fo ka wali nyuman do ni kenenga hakilna mi ambla ka mbaranke anga toni moko koroba do yerebe bi olu fatule me olu nana sigi dojola kamiri ka fo amunu me nyanama yala eski ambalema munu me no olu fatule me ante dodo ta ka keta shiblay ka nyeshi olu mawa okele anya ye kuma yi a chenya na ango wai anga keti odila okele anye dodo ta ko ke ambe ni wajuli basiki sango san ka keta shiblay ka nyeshi islama shubbema ka damna anfa adama fokana sekra muhammadu fokana se ambe domina akena ka sisa silama shu fon feme ala bulu ambe akeka aketa shiblay ka nyeshi abema ka kila ka ala yere wili nyinama ya hine kun ala ko dama kan yere nya kanta do kuno ambe de ka wuchugoro ta samusa bara nyina kan ke bara ntako muga ani klina ambulo no kan ka be asam muga ani klin jatidema wala akilna minye akrengere ambulo ka be sungolo kana parce que sungolo ni ala kraka kuma walaje akoko sungolo ye dugo jabi kalo ye ya fa kalo do hine kalo do makar kalo do nyinama yero be hine nyokona janguni mugo mi hine na shula fana watla ko okaka odila ambado sungolo dugo bi jabi kama asna ka taka bla sungolo kle tandula me kofe anana ye oni Hassan ni Hussein ka moldu bebe an karamo ba fe anya fale ka bla sungolo kle tan kilela ambe wala inafo ambe domna ko misisa wulewule da kam mene bolo ka nyeshin jam ko bema ode an kana son ka nyina an ga tabaw ko parce que ala kraye mo kanune ni o ka ke banare mi ala kra fatu aya mene ka soro abe kaburu yazura kenaka donc amba nyini befe mo shikana nyina ka fatule ko an faw an baw an somo fengo fenolu de saleme ku da ala fe an gana nyina ko tari $2 do fana kana dugo ko an yero yi an taw ka nyamlu makunje kuma ndebe dugo ke awyi ka dugo ke tele be ka nyini ala fe ala ka tele so ala ka jidi ala ka barika an karamo ba mi yene hakilna nyima do an kono shija an kenaya ala ko dama ala ka kolasi ka dema ya kolasi inafo ala yere ni kolasi farkulla chukumna ala mo kalai ala kira wuro makama salli ala rasul ne jorobe comité la inafo conseil religieux alhamdulillah ala foka ala walimendo katla ka soli bakanga muhammad bano muhammad sallallahu alaihi wasallam anga glanga sabu fo no Sherif Usman Madan Haidara ale ngara sabu na saraka ni buyaindo anin karamaindo wala o foli ko fe an saraka na fam soron barena akara sabu ka mo chama faranga comité ka akara sabu fana ka shikoron la ko do fana akara sabu fana ka donga fo ko mo do fatura
ko kana do ko ko jaja ko dagalen do kara sababu ko nafa caman fana la sama cɛw y'a dɔn musow y'a dɔn et puis an ye bonya ba sɔrɔ kɔrɔ sikɔrɔ kɔnɔ dugutigiw bɛ fara kan lamɛnw fara kan baara in na an y'o nafa sɔrɔ a la baara in programme bɛ na san o san tɔndenw bɛɛ bɛ cotiser ka wari fara ɲɔgɔn kan ka daminɛ min se mana kɛ fɛn fɛn ye dɔw bɛ 2000 dɔw bɛ 1010 di min se mana kɛ min ye an bɛ cotiser ka fara ɲɔgɔn kan ka misiw faga alhamdulillah ɲinan yɛrɛ an ye misi saba jitura saba de faga sisan ka sogo di denmisɛnninw ma k'a di maakɔrɔw ma k'a di sigiyɔrɔnin du caman kɔnɔna la ka tila ka tobiliw baw k'a la vraiment on n'o bonya sɔrɔ la. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallam. Ala k'an dɛmɛ. Nisɔndiya min mana bi o de ye silamɛ mana dugu n bɛ taa ni ka segin nin kuma kan san caman silamɛ mana ye k'a fɔ i bɛ ala ko baara la k'i bɛ baara dɔ la k'i bɛ baraji sɔrɔ o la bon i kan k'o kɛ ni nisɔndiya de o nisɔndiya de banna bi k'a fɔ bi tile kɔni ni ala sɔnna an bɛ ala ko baara de la bi donc o nisɔndiya de banna an y'a ta an karamɔgɔba nɔfɛ n'o ye Serifu Usmani Madani Haidara ye ani diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ k'a fɔ n'i ye sarakatu kɔni bɔ su ye i bɛ nafa sɔrɔ a la wa a bɛ se su fɛnɛ ma an dalen don a la an y'a dɔn fɛnɛ ko o ye wulibali de ye o de y'an bila kɛli la k'an ka mɛruw fo an b'an ka sabu ɲuman fo n'o de y'an karamɔgɔ ye a Seyidi Serifu Usmani Madani Haidara n'a ka denbaya bɛɛ ka silamɛ cɛ ni muso fo nabaga bɛɛ lajɛlen denmisɛn ni maakɔrɔba ka bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ sigi kun ye hinɛ ɲini min ye k'a lase silamɛsuw ma ala ka hinɛ se bɛɛ ma ala ka ɲɛnɛma hinɛ k'an yɛrɛ ye ala k'an bɛɛ sɔn labanko ɲuman na ala k'o k'a ka ala bonya kama ala k'o kɛ kuranɛ bonya kama kira n'a so kama sola ala rasul an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la an bɛ foli lase an karamɔgɔ a n'a ka denbaya ma ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ sija ni kɛnɛya ni lafiya ni labanko ɲuman ni sutura bɛ ala bolo ala k'o di karamɔgɔ n'a ka denbaya ma kɛnɛ in sigi kun ye hinɛ kun ye ka se an ka banbagatɔ minnu ma k'a daminɛ an fa adama fo ka na se an sigiyɔrɔ in ma silamɛsu fɛn fɛn fatugu kɔnɔ ala ka hinɛ se olu bɛɛ ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naba cɛman a n'a musoman fana baw ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka ɲini masa in fɛ min ma natɔ sɔrɔ an segintɔ kana sɔrɔ dugutigi ka folikan don ko k'a lase bɛɛ lajɛlen ma ci a fɔra ɲɛna wa a bonyana ma wa bɛɛ lajɛlen bisimilalen don a fɛ yan kabini ko in daminɛna kunu ka n'a bila bi la ko wa hali sini a sen b'a la ko a b'a ɲini ala fɛ dɔrɔn ko in ala k'a kɛ taaɲɛ a dabɔra dugawu min kama an b'a ɲini ala fɛ yarabi ko ala ka dugawu minɛ banbatɔ bɛɛ lajɛlen ko ka tila k'a ɲini masa in fɛ minnu fana y'a kɛnɛ in sigi a hinɛ a n'a lafiya ala k'a di bɛɛ lajɛlen ma o ye dugutigi ka kumakan ye n'o bɔra ye sikɔrɔ alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o y'o wasa don u denkɛ la n'o de ye Umaru Keyita ye ko ka foli lase naba cɛman a n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma ko misiri kelen tɛ yen ko min hakili tɛ kɛnɛ in kan yan bi misiri kelen tɛ yen min hakili tɛ kɛnɛ in kan yan bi k'u bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛma an karamɔgɔba n'o ye Serifu Usmani Madani Haidara ye ala sɔnna k'ale min kɛ o conseil ɲɛmɔgɔ ye k'u bɛ foli d'a ma k'a ɲini masa in fɛ ala y'a bila ɲɛmɔgɔya min na k'a ta fanga ala k'a d'a ma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wala ala k'an bɛ sɔrɔ an ma an ka président tɔgɔ la n'o ye Abdoulaye Mayiga ye ani a ka bureau bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ka foli lase sigiyɔrɔ comité ma k'a daminɛ a président na ani comité den bɛɛ lajɛlen ka foli so ma k'u barika da nin baara in na parce que nin ye baara ye min daminɛna a mɛnna o y'a daminɛ ni ala sɔnna o y'a laban parce que o ye waati jan sɔrɔ a la o la an bɛ sigiyɔrɔni fana kaw fo olu minnu fara ka baara in na parce que dugu o dugu ɲɛmɔgɔ de b'a la sigiyɔrɔni autorité politique minnu bɛ yen ani laadala dugutigiw ani ɲɛmɔgɔya sira bɛɛ lajɛlen ani ka alimamu Bamakɔ section tɔgɔ la k'an b'o fo k'u barika da u n'an ka comité bi ku u ye baara kɛ ka ɲɛ vraiment ko k'u fo k'u barika da o kɔfɛ karamɔgɔ minnu fana bɛ yen n'olu bɛna wajuli in kɛ Bamakɔ section tɔgɔ la ko ka foli se u ma parce que wajuli in fana la an sera ka donbaw kan n'a dɔw bɛ yen Bamakɔ ansari karamɔgɔw ka fara diɲɛ fan bɛɛ karamɔgɔ kan u bɛ kafo ɲɔgɔn kan ka jɛ ka dugawu in kɛ ka hinɛ se a banbagatɔ ninnu ma o la ko ka foli se o karamɔgɔ ninnu ma k'u barika da
ka tila ka dugawu kɛ ko in kunjɛko ɲuman ala k'a d'an ma n'a fana kɛra ala k'a minɛ an ɲɛ k'a minɛ banbatɔ ninnu ɲɛ kira hɔrɔma kama sɔli ala rasuli dugutigi ka bonya kɔnɔna na ka taa se an ka alimamiw ma ani ansardini sɔgɔlɛya cogo bɛɛ lajɛlen n'o y'a structure bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ Bamako section na ka se commune 1 ma ani commune tɔ fɛn fɛn ani comité 100 ani commune sɔnna ka na kɛnɛ in kan ka bonya an bɛ foli kɛ olu bɛɛ lajɛlen ka foli ani tanuni di an ka karamɔgɔw ma n'o ye Udu nationale ani Udu Bamako an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka an balakaw fo ka ansardini jamakulu bɛɛ lajɛlen fo ansardini min ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara ka ansardini sanuman ko don ansardini nɔnɔ kɛnɛ ko don ansardini di nɔnɔ ko don ni ansardini min tɔgɔ fɔr'i kɔrɔ i jate tigɛ i tɛ yira sabula olu nana ko adamadenya bɛ lafiya cogo min o Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale ni a denw ani kalandenw minnu sɔnna ka tugu olu kɔ bi ani kalandenw minnu fana sɔnna ka tugu sherifuw kɔ k'u ka karamɔgɔya dologu bɔ an bɛ sɔn k'a fɔ n'olu tɛ bi Mali tun tɛ yen sabula ka olu jɔyɔrɔ ani karamɔgɔkɛ in sen da nɔ bi o de kɛra sababu ye Mali kun lomolanbala k'a bi bɔn ka se ka Mali basigi Mali faamaw Mali politisiyɛnw olu kan k'o dɔn ni sherifukɛ in ye ɲɛjugu fara ɲɛɲuman kan ni sherifukɛ min ko a ka jama ma ko diinɛ nana ko baara a ye to an ka Ala ka so jɔ mɔgɔw bolo misiri don waati min na a ye mɛdarisa yira ko k'o jɔ ka aw fo ka waleɲuman dɔn ka kuma surunya wagati n'a cogo kama su Ala ka bɔ hɛrɛ la ka kɛ wasa ani kunkɔrɔta ye Ala ka sikoro ta ye Ala ka ansardini ta ye salamu alaikum sigi kun ye min ye Ala ka sabati n bɛ kuma ni ɲamakalatɔn ka yamaruya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jelikuntigi bɛ fa Kanda Jabate nka Ala ma kuma nɔgɔya bɛɛ ma ne ka kuma tɔnden bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la bi Sikɔrɔ kɔnɔ yan nɔ an bɛ dugutigi fo ka alimami fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ foli lase cɛ min bɛ yen n'a nani kɛra diɲɛ ma hɛrɛ ye cɛ min bɛ yen n'a nani kɛra diɲɛ ma lafiya ye o de ye jɔn ye Ba Madani den ka sɛbɛn a Seydi Sherif Usman Madani Haidara wallahi ne ma kira Muhammadu ye a ma ne tɔɔrɔ Haidara ne ma ye hali n'a sɔrɔ ne ma ye a kumakan dama kama a bɛ ne lafiya wa a bɛ diɲɛ lafiya kuma b'an kɔnɔ nka an tɛ taa yɔrɔ jan ne ma fili ne ma ɲinɛ nin ko in daminɛna Sikɔrɔni fɛrɛ de la ka jama bonya k'a bonya fo ka na se tɛrɛnba la yan a lawula mun de kama mɔgɔ minnu fatura Ala ka ko ma lafiya ye Ala ka ko ma lafiya ye Sikɔrɔni ɲamakalatɔn ɲɛmɔgɔ ka kumakan don a b'i bɛɛ fo nabaga ni tabaga bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji an bɛ dugawu kɛ san wɛrɛ Ala ka o fɛnɛ kɛnɛ kelen Ala k'o fɛnɛ yira an na alhamdulillah azalan wa abada والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله
tanu bɛ ala ye siga t'a la ala min bɛ yen ka kɔ daminɛli ɲɛ ala min tɛ banni bɛɛ kɔfɛ Allahu akbar an bɛ kisi nɛɛma ɲini ale fɛ a k'o kɛ kiraba kan a ye min samantiya ka dali bɛɛ ye Allahu akbar ani o so dunge sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw namu nɛɛma la min kɔti tigɛ ka ɲini ala fɛ ko ala k'an ye olu la amin amin ala k'an sago di an ma amin ala k'an ka laɲiniw sabati amin ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya amin amin garisɛgɛ nafaba a barikama a bɛ ala bolo ala k'o di an n'aw ma amin amin an bɛ sigi min na bi nin ye sigi dɔɔni ye siga t'a la ni o de ye ka sigi kɛ ka kɛ miiri ye ka kɛ tasi ye minnu y'an kɔn ni jigiya ɲuman bɛɛ ye ala ka hinɛ na ka miiri u la ko u bɛ da yɔrɔ min na don dɔ la an yɛrɛ bɛna o da yɔrɔ ɲɔgɔnna sɔrɔ Allahu akbar ani dugawu donni namu ka ɲɛsin u ma ko olu minnu kɔnna ɲɛ ala ka hinɛ kɛ u la amin ni sigi ninnu nafa ka bon wala an b'a mɛn dɔw ka laseli la ko foyi tɛ su nafa a ye min kɛ kɔ Allahu akbar tiɲɛ don nka n'i ye lajɛli kɛ i bɛ tiɲɛ wɛrɛ ye ka fara o kan siga t'o la foyi tɛ taaba ye fo a ye min kɛ kɔ nin ye tiɲɛ ye n'i ye aya dɔ nɔfɛ tugun surat yasin ala b'a fɔ wa naqtu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin Allahu akbar ala b'a fɔ di ko an bɛ sɛbɛnni kɛ nka jɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen an bɛ sɛbɛnni kɛ u ye min kɛ la Allahu akbar u ye min kɛ i selen kodɔn ma ka balikuya i bɛ fɛn o fɛn kɛ a nɔ bɛ taa naqtu ma qaddamu wa atharahum Allahu akbar wa n bɛ tila ka nɔtali kɛ u ye fɛn na u ye nɔ minnu to ne ala b'o fana sɛbɛn Allahu akbar o ye nɔ minnu to o ye fɛn minnu sinsin ka bila kira Muhamadu Mustafa ka hadisa jɛlenw b'o la ni mɔgɔ min ye ko ɲuman to a kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na a b'a fɔ den ɲuman a b'o cogo la fa ɲuman ba ɲuman balima ɲuman sinji ɲuman teri ɲuman o bɛ min ɲini ala fɛ ni e ye o dunge ye i b'a sɔrɔ Allahu akbar a bɛ sɔrɔ o dungeya o ye ka atharu dɔ ye siga t'o la i ye min to yen n'i y'o ɲini i yɛrɛ ye ka bila Allahu akbar fara min bɛ kɛ an fɛ ka dugawu kɛ taaba ninnu ye minnu y'a dungew ye an b'a dɔn u b'a dafalen sɔrɔ siga t'a la nin ye jamiyat ansarul islam namu a ka kɛnɛba dɔ ye mali kɔnɔ yan ani mali kɔ kan siga t'a la Allahu akbar n'a ɲɔgɔnw bɛ kɛ a ka ca la a bɛ kɛ ladegeli sira kan ni aw ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ye jamiyat ansarul din Allahu akbar aydra jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na namu an filɛ quartier min na ni o ye sikɔrɔni ye nin daminɛ kuma kana bila bi la san 10 ani kɔ siga t'a la ko san 21 siga t'a la n'o tɛ a daminɛ a waati ni san cɛ janyana siga t'a la an kun bolo san 10 ni kɔ jan nga a sera san 21 ma o kɔrɔ a sinzili jamiyat ansarul islami kɔnɔ sikɔrɔni bɛ sɔn ka ye a mɔgɔ fɔlɔw de la minnu y'a daminɛ siga t'a la o don o la ko mana kɛ cogo o cogo sababu ɲuman tuma dɔ la ala bɛ o di dɔ ma o kɔrɔ nin bonya a mana taa yɔrɔ o yɔrɔ ni ala sɔnna a daminɛna yɔrɔ min alifadl mutaqaddim ko fusamantiya fɛn na o bɛ a dabɔbaa de bolo min y'a ko daminɛ alhamdulillah an bɛ aw fo sabu nin ye fɛnba de ye an kelen kelen bolo dugawu don an y'o de fɔ
sigi ye minnu taara ye siga t'o la mais belebeleba yɛrɛ ye min ye hakili jigi ne ni aw kelen kelen ye Allahu akbar mais nin ye fɛnba ye dɛ tiɲɛ cɛ caman ye nin kɛnɛ ɲɛnamaya a dɔw tan cɛlaya bi Allahu akbar o ye ya ɲɛnamaya nka o siniɲɛsigi bi olu ɲɛ b'a dafalen na sabu anw bɛ ka sigi olu tɔgɔ la bi ka dugawu se jamiyatu ansarudin islam a su kelen kelen o dama tɛ an faw an baw an somɔgɔw o dama tɛ silamɛ ɲuman bɛɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ ni dugawu in bɛ kɛrɛnkɛrɛnya bɛɛ de ye kɛrɛnkɛrɛnlen a bɛ daminɛ an yɛrɛ la siga t'a la o la alhamdulillah anw yɛrɛ filɛ sigiyɔrɔ min na dayali dɔ de sigiyɔrɔ don n'o ye sayid mohamed madani karamɔgɔ kɔfɛ ale de ye nin kɛnɛ ɲɛnamaya siga t'a la o la alhamdulillah ale kɔfɛ anw de filɛ ale nɔ na bi o bɛ miiri dɔ jigin an kelen kelen kɔnɔ siga t'a la ko jaja fɛn ninnu a bɛɛ bɛ ban bɛɛ kɛ koyi ani mɔgɔ caman ye nin kɛnɛ sigi yan kɛra hippodrome sirifigɛ Allahu akbar ala ka hinɛ a la amin ale kun ti nin kɛnɛ kun ti fɔ a kɔ ayi sukurani balaba nin kɛnɛ kun ti fɔ a kɔ Allahu akbar a cɛ caman a muso caman binɛ fɔ fana bi ten olu bɛɛ tun ye nin kɛnɛ in seereyabaga ye Allahu akbar nka o bɛ min bi layidu min ni o tun b'o n'u ka ala cɛ ni waati seli ye u taara u ka ala jaabi Allahu akbar iza jaa ajaluhu la yasta'khiruna sa'a wala yastaqdimun Allahu akbar wala ni saya waati sera ala ko waati ti kɔnɔ la fɛn ti fara n'a sera o y'a seli Allahu akbar o de la taa cogo jɔn kan ka jɔrɔ o de la siga t'o la jɔn kan ka hami o de la nka ni jɛ in kɔnɔ an bɛ ala fo ka ala wale ɲuman dɔn ala min sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ni nin jɛ in ye n'o ye jamiyatu ansarudin islam anw ka jigiya ka ɲi ko ni min m'a yɛrɛ janfa anw ka jigiya ka ɲi siga t'a la a cɛ kelen kelen a muso kelen kelen bɛɛ la sabu an ni layidu min bɛ taa jɔ ala la o tigi jeni janɛmɛ tɛ ala bolo ayi o tɛ yen o ye jumɛn ye bayaga layidu wɔɔrɔ alakira mahamadu mustafa a ka kumakan na a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ni bayaga layidu wɔɔrɔ dafalen ni o sara k'ale kɛra i ka alijinɛ garanti ye donc min na lahul janna ko alijinɛ garantira i ye jɔn de y'a garanti mahamadu mustafa wa an dar'o la bi nin waati in na nin bɛ an hakili jigin an ka cɛ belebele dɔ la tuguni min bɔra an bolokɔrɔ nin waatinin na n'o ye alhaji buna ɲangu nin bɛ an hakili jigin ale la nin kɛnɛ kan yan nin tɛ gɛlɛma ye an nana nin de kama ɲɛnamaya bɛ tan siga t'a la ni min ka waati sera n y'o de fɔ o de bɛ taa cɛ mana na i kan k'i jija ko jɔyɔrɔ ka y'i la fɛn dɔ kɛ ka y'i la min bɛ diyagoya i kan i jija i se kɛ o la alhamdulillah a ye cɛ minnu tɔgɔ fɔ yan ninnu nɔw yera dɛ o ye baara min kɛ nin jɛ in kɔnɔ yan yɛrɛdi min kɛra u fɛ tadihiya ko an k'an ɲɛsin ala ma an ye cɛ minnu tɔgɔ fɔ bi bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ninnu ye jɔda dɔ ta an kelen kelen bɛ ten de ko an bɛ bɔ yan don min o k'a sɔrɔ mun b'an bolo an k'an jija ka kɛ cɛw la layidu min b'a ni ala cɛ minnu bɛ saya kɔnɔ o kan ala ka ɲɛ olu la kuranɛ ko ten wa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi فمنهم من قضى نعبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا يا أكبر ولا ولا قرآن كتبدي كتب مؤمنون صدقوا يتشتغلك يا أكبر جمعنا ما أحد الله عليه الله أكبر ويليد من دا على بلو وي على الليد نيونيا مينا صدقوا كو يتشتغيا كنكا n'anw ye nin mɛn dɔrɔn anw nimisi bɛ wasa
o la jamiyat ansarul islam n'o y'a sɔrɔ silamɛya ka ca a baaraw ka ca ne ma da la baara kelen bɛ silamɛya la ko an tɛ min na dɛ seli sun hiji jaga fɛn o fɛn ye farida ye ni mɔgɔw ɲɛ b'o la u bɛ min na an b'o ɲɔgɔn na an b'o ɲɔgɔn na nka an bɛ dɔ la bɛɛ t'o la dɛ o ye jumɛn ye kira ko an ka seli an bɛɛ jɛra ka seli kira ko an ka sun an bɛɛ jɛra ka sun a ko an ka hiji an bɛɛ jɛra k'o kɛ a ko an ka jaga bɔ an bɛɛ ko k'an b'o la o kira kelen ko a ye bayi'a kɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛna sabati o kan o kɔrɔ aw ni nimisi wasa don k'a fɔ ɲininkali mana bɔ fan o fan ko kira ka yamaruya kan na o dafalen bɛ aw bolo ni seli de y'a bɛɛ ye ni seli ɲininkali kɛra o b'an bolo i n'a fɔ a bɛ tɔw bolo mɛ n'a nana se nin ma dun n'o ye bayi alayidu wɔɔrɔ ye k'a fɔ n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ n'o y'a sɔrɔ a ko gulon bɛ o la o tɛmɛbaaw ye aw ye dɛ a dun gulon b'a la sabu kira ko tɛ ko ni min y'a dafa kaban ko ale ye i garanti dɔ min na lahul janna aljinɛ garanti wa o de ye ni ala cɛ layidu ye ni ala ko tɛ ko u ye tiɲɛtigɛli kɛ u ye layidu min u ye ala layidu ɲɔgɔnya layidu min kan faminhum man qada na'bahu ko cɛw b'o layidu tigi ninnu na minnu zara o layidu ninnu kan o ma janfa wa minhum man yantazi ko mɔgɔw b'u la olu bɛ saya kɔnɔ o kan kan layidu in u t'a bɔrɔ badalu tabdila k'u ti yɛlɛma an b'a ɲini ala fɛ anw minnu bɛ yan ko ala ka anw ye o de la an bɛ sigi la cɛ minnu kama an ka jigiya ka ɲi u la an ka jigiya ka ɲi u la nin bɛ an hakili jigi an ka taaba in kelen kelen bɛɛ la an ka cɛkɔrɔba fana tun ye nin kɛnɛ nin seereyabaga ye n'o ye Ibrahim Tapili nka ale fana t'an cɛla bi ɲɛnamaya bɛ tan de an bɛ ɲɔgɔn bilasira waati ko don ni min ta dafara o bɛ taa nka a bɛ wasa an ye ka ban wajulu kan bɛɛ ala tilala o la don dɔ la Fudayl ale delila ka mɔgɔw sigi ka ladilikan d'o ma n'o ye Fudayl bun Iyadi ye ladilikan in kɔnɔna la ko cɛkɔrɔbaw ni denmisɛnninw Fudayl tun bɛ ka kuma minnu fɛ cɛkɔrɔbaw ni denmisɛnninw sigilen don a ko ya ma'ashara shabab kam min zar'in adrakatuhu al'afa qabla bulughihi wa tamamihi a ko denmisɛnw n bɛ aw ma n bɛ ladilikan di aw ma sɛnɛfɛn joli bɛ yen ni o tiɲɛna ka sɔrɔ a sɛnɛfɛn ma mɔ ka s'a dan na ni ɲɔ don ɲɔ dannen ɲɔ danna fɛ walima malo dannen malo danna fɛ yanni u ka wuli ka sanfɛla sɔrɔ ko caman diɲɛna dɛ a b'o cogo kelen na e ye mangoro turu yanni mangoro ka falen ka yɛlɛ ka bolow bɔ k'a fɔ a bɛ den di ka mɔ di mangoro caman diɲɛna ka sɔrɔ o ma kɛ sɛnɛ a dɔw ma ɲɛ kuma dɔ la o de bɛ jigiya ko n'i ye n ka malo dan a na falen ka se malo kan waati ma n'i ye n ka ɲɔ dan a bɛ falen ka se ɲɔtigɛ waati ma mɛ ko o sɛnɛfɛn joli joli bɛ yen o dan na o dan b'a fɛ a jigi b'a kan k'a se hakɛ min ma k'a m'o sɔrɔ ko yɔrɔw ka ca denmisɛnw ko nin ye tiɲɛ ye nka nin ye jumɛn ye ka hakili di u ma ko aw minnu bɛ jigiya di a yɛrɛ ma ni funankɛya ye k'a fɔ ne bɛ yan anw da waati ma se fɔlɔ ko kan'o bila i kɔnɔ ko fɛn dɔw bɛ jigiya ni fɛn dɔ ye nka o t'o sɔrɔ dɛ o t'o sɔrɔ dɛ a b'o cogo kelen na a y'i ɲɛsin cɛkɔrɔbaw ma a ko ya ma'ashara shuyuk hal yuhsadu zar'u illa ba'da nuddihi wa tamamihi
وما الذي تنتظرون ها الله أكبر وبأي عذر تعتذرون الله أكبر ولا أكو أو منو نعم نأوي تشورباي أكو يلا سنفين ni a dafara kaba sɛnɛfɛn i ye mangoro turu a mɔna kaba mun wɛrɛ bɛ yen a tigɛli kɔfɛ siga t'a la malo a wulila kaba mun bɛ yen a kanni kɔfɛ Allahu Akbar foyi kaba a falenna fo ka kabakisɛw dafa mun bɛ yen a karili kɔfɛ Allahu Akbar a karili de bɛ yen siga t'a la ko n'a dafara kaba foyi tɛ yen o karili kɔ walima o tigɛli kɔ o kɔrɔ ye di ko aw minnu si sera kɛnfɛnzie ma ko waati jumɛn bɛ yen bilen ko aw bɛ k'o kɔnɔ a ɲinɛ bɛ ala kɔ a bɛ a yɛrɛ sago la denbaya minnu mara bɛ aw bolo n'u ka kungo a bɛ ɲininka a la n'u ka kungo a bɛ ɲininka a la kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi a bɛɛ lajɛlen ye bagangɛnna a bɛ ɲininka a ka bagan gɛncogo la olu minnu ni u kalifa bɛ a ma n'an ɲinɛ bɛ o kɔ aw dun si sera hakɛ min ma kama o kɔrɔ a sera kɛnfɛnzie la foyi tɛ jigiya aw fɛ k'o don jumɛn saya bɛna n sɔrɔ nka munna a ma ala ye munna a ma ala ye ɲininkali ye min ye nin bɛɛ la dɛ malɛzi tantazirun o tuma aw bɛ ka mun makɔnɔ jigiya jumɛn bɛ aw bolo labɛn ma sabati aw bolo ka sɔrɔ waati sera o tuma mun don walima a y'o to yen dɛ ayi ɔzirin ta'tazirun walima lujura jumɛn de bɛ aw bolo ka taa yira ala la nin de ye anw bali nin ko in de tun bɛ yen a jigi dan bɛ mun kan jigi dan tɛ foyi kan a y'a kuma laban ni jumɛn ye ko ale bɛ min fɔ cɛkɔrɔbaw ye denmisɛnw ye ko ni Alahu Taala ka ɲininkali taara se iza qala lakumul latiful khabir ko kuma min na ni aw bɔra nin ɲɛnamaya in kɔnɔ ka t'aw jɔ a ka ala la kuranɛ aya kelen bɛ yen ko ni ala taara o ɲininkali kɛ aw la aw minnu ma sɔn ka labɛn kɛ ka bila o yɛrɛ ɲɛ e y'i to funankɛya la e m'i ɲɛsin ala ma fo saya y'i bɔ yen pewu e min si fɛnɛ sera a selen kɔ nka o bɛɛ n'a ta i ma miiri nin ye fɛnba ye dɛ ka si sɔrɔ e ma ala ko dɔn kira ko mɔgɔw la mɔgɔ jugu ye o tigi de ye sharru nasi man tala umruhu wa sa'a amaluhu mɔgɔw la mɔgɔ jugu de ye maa min si janyana a ye si sɔrɔ nka a ka baara kɛra baara tiɲɛnen ye baara tiɲɛna si kɔfɛ k'o de ye mɔgɔw la juguman ye o aya in ye jumɛn ye ko awalam nu'ammirukum ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم نذير بلغ ko kuma min na ala bɛna ɲininka nin aya in na ni aya in n ka jɔnw e sera ne ma n ka ɲɛ tɛ labɛnna i bolo dɛ i ma foyi bila i yɛrɛ ɲɛ min bɛ se k'i kisi bi o la ne ala ka ɲininkali ye min ye awalam nu'ammirukum yala ne ma sini d'aw ma wa ma waati dɔ d'aw ma wa waati min ma yatazakkaru fihi man tazakkara miiriba bi miiri waati min kɔnɔ wajulu ɲinina o bi waju waati min kɔnɔ yala ne ma o waati dɔ di aw ma wa aw minnu bɛ sigi kɛnɛw ka kana ala ta lamɛn ka faamu dɔw ta ka yɛlɛma dɔw don a ka jugumanw na k'a ka ɲuman dɔw caya yala ne ma nin da fila di aw ma wa mɛ ne na aw bɛ yan bi an jumɛn bɛ se k'a fɔ ko ala ma o di an ma ala y'a di a ye waati d'an ma waati min an bɛ miiri ala la k'a sɔrɔ ala ko min mago bɛ ale ala miirili la min mago bɛ yɛrɛ waju la ko yala ne ma waati di o tigi ma o la wa ala y'a di dɛ ala ko ma da o ma k'a fɔ o waati an bɛ miiri sɔrɔ di an bɛ an yɛrɛ waju di ala ko waja'akumun nazir i bɛ ka sama min nɔfɛ la i tɛna se k'i yɛrɛ bɔ bilen i b'i miiri di la ne ye bagabagalikɛla di aw ma
nye bagabali kala dawma kera Muhammadul Mustafa nana kana nin diine fɛn o fɛn ka kan ni fɔ ye e ka kɛta la ani ka tota la kira nana bɛɛ fɔ k'a ban Allahu akbar kera kira hamile a dɛlen ni n bɔra yan n mandenw bɛ kɛ di ala ko a ma innama anta munzirun wa likulli qaumin hadi Allahu akbar Muhammad e bagabalikɛla de nka kana jɔrɔ jamakulu bɛ na nin ɲɛnamaya kɔnɔ na kandaba dɔ di u ma u ka sɔn walima u ka ban a b'o de bolo i ka sɔn walima i ka ban nka an bɛɛ y'an ka temps caya ala ko ɲɛɲinini ma k'a fɔ an bɛ ala sɔrɔ di anw bɛɛ y'an ka ko caya o ma nka ni ɲininkali bɛ taa kɛ an kelen kelen na wa an kana siga la ko a don bɛ na hali a man jan an bɔra ka minnu fɔ sisan ni an y'o ka waatiw fɔ ni o dafara a kun tɛ jigiya ta o k'a fɔ olu de ta kun sera la o kɔrɔ a dɔnba o de la ala ye nin dɔnni d'a yɛrɛ ma ka o bɔ si ne ni aw la an ka kɛ ɲumankɛla ye k'a don labɛn o de la ne ni aw labɛn min kan ka sɔrɔ an bolo ni a ye n jigilen ala ɲɛfɛ o kan ka sɔrɔ an ye baara de kɛ baara sɛbɛ min bɛ taa yira ala la nka ala tilala k'a nɔgɔya an ma sabu n'a kun sirila fanga la bɛɛ tɛ se ka kɛ fangatigi ye dɛ n'a kun sirila nafolo la bɛɛ tɛ se ka k'a ye nka ala y'a siri i seko damayira de la i seko i bɛ se min na k'o kana i ɲɔgɔnna tɔɲɔ a i bɛ se o kɔnɔna na wari t'o kɛ faamaya t'o kɛ a y'o se fana d'i ma kana i ɲɔgɔnna tɔɲɔ kana kɛ walejugukɛla ye kana kɛ jɛnɛyakɛla ye kana kɛ namaratɔ ye kana kɛ janfanji ye ala y'o se d'i ma dɛ wa hali fɛn minnu ni ala ye an bila o la olu sendaya kama a ye o bɛɛ yafa a ko a ye jaga bɔ mɛ a se tɛ minnu ye dun walilahi ala nasi hijjul bayti liman istata'a ilayhi sabila a ko n ye hiji kɛra farida ye ne ka danfɛn bɛɛ kan mɛ jɔnni ko minnu y'a se sɔrɔ o kɔrɔ ye di minnu ma fɛn o fɛn se sɔrɔ ala y'a bin ka bɔ i kan hali sun n'i tɛ se ala ko a to yen ka fɔ mangɛnɛ bi ala ko e k'i se bɔ ala fa iddatun min ayami ukhar e k'a bila waati wɛrɛ la n'i ye kɛnɛya sɔrɔ ni bana yɛrɛ ye bana ye min duumelen don ko e k'i se bɔ a la a tilala ka fɛn d'i ma e bɛ min bɔ a bɛ sun bi ka bɔ i kan o kɔrɔ ye di ko ala fɔnisirayara a ka jɔn kan min bɛ an bolo an se don wa an dɛsɛn bɛ o de la n'i dɛsɛr'o la nɔgɔya sira bɛɛ dira e ma nka e ka dɛsɛ fo n ka ɲɔgɔnna tɔɲɔ sabu a bɛ dulon o de kan hariman fam ala yɛrɛ ka hakɛ ka dɔgɔ jɔn ka jenini na lahara jumɛn ka bɔ an ka ko an yɛrɛ dama ala ye nɔgɔya bɛɛ d'i ma mɛ e de ka taa dɛsɛ ko ala n tɔw ka hakɛ ma se kuma da t'i bolo dɛ ala ɲɛkɔrɔ kuma da t'i bolo o de la min bɛ diyagoya an kelen kelen kan o de ye cɛsiri ye ka an jija an ka zaadu sɔrɔ nin ɲɛnamaya in kɔnɔ yan'an bɔli cɛya tazawwad lillazi la budda minhu fa innal mawta miqatul ibad an k'an jija ka sira fana sɔrɔ an bolo sabu ka d'a ka saya o ye hadamadenw bɛɛ lajɛlen ka layidu de ye layidu min n'a ti yɛlɛma siga t'a la an bɛɛ lajɛlen o de la shayiru ko ten ko tub mimma janayta wa anta hayyun kun mutanabbihan qabla ar-ruqad aw qabla ar-ruqad a ko cogo di ko i jija i ka segin ala ma tub i ye walejugu minnu kɛ ko bɔ o la wa anta hayyun ka sɔrɔ i bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ se b'i ye kuma min ɲɛnama de bɛ se k'a yɛlɛma ko o se b'i ye kuma min ko i jija i ka segin ala ma wa i jija i ka kɛ maa kununnen ye ka kɔ don ɲɛ don min bɛ taa kɛ dɛsɛ don ye n'o ye se tɛ kɛ e ye ka saya don a sɔrɔla ka jumɛn fara a kan ko n'o kɔni kɛra ka sɔrɔ e ma segin satandam in rahalta bi ghayri zadin ko i na nimisa n'i bɔra nin ɲɛnamaya in kɔnɔ ka ala sɔrɔ ka sɔrɔ sira fana labɛnnen tɛ e bolo k'o ye nimisa ye nimisa min nafa t'a la
nafa t'a la dɛ ka fɔ nimisara ala ne ye nin min kɛ la nimisa nafan da don a y'a laban ni jumɛn ye ko watashqa wa i bɛna sɛgɛn lahara jɔ don ala ɲɛkɔrɔ e min ma sɔn k'a baara kɛ i bɛna sɛgɛn waati jumɛn iz yunadi kal munadi kuma min na wele dabaga bɛna wele da e min dar'i jɔ ala ɲɛkɔrɔ ka sɔrɔ zadu t'i bolo n'o ye sirafana ye i bɛ taa min yira ala la ko kuma min na wele daba bɛna taa wele da atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighayri zadin wele daba bɛna wele da ko yala e bi jɛ n'a ye wa e bi sɔn wa e ka fara jamakulu kan minnu bɛna labɛn ni sirafɛnɛw ye ni daliluw ye k'u jɔ ka ala la ko ala ne ka dalilu filɛ n ka ɲɛnamaya kɔnɔ n ka kisi sira taamali la ko yala i bɛ sɔn ka fara o jamakulu kan ka n'i jɔ n'o ye ala kira ye ani mɔgɔ minnu sɔnna ka fara a kan n'u ka jija n'u ka cɛsiri yala e bɛna fara olu kan k'e ye kira mando ye nka e tɛgɛlankolon don wa caman de bɛ tan ko tɛgɛlankolon de bɛ t'u jɔ foyi t'u bolo sabu selila ya o suna ya o jigi dan bɛ o min kan olu tɛ nkalon ye dɛ nka olu kɛn bɛ ka tasuma don o seli ni o sun n'o baraji bɛɛ la k'a bɛɛ jeni k'a ban ni dɔ hasidiyali ye ni dɔ kɔrɔfɔli ye ni binni ye dɔ kan ni dɔ ka nafolo détourné ni dɔ muso tigɛli ye ale y'a ka ɲuman de ye nka a m'a ka juguman calculé o la min bɛ yen o ye ala ɲɛsiranya de ye an ka siran ala ɲɛ an ka baara ninnu bɛɛ la wa ni ala ɲɛsiranya ɲinina a bɛ sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ ala ɲɛsiranya de la ye cogo tɛ dɛ la ye cogo tɛ fɛn o fɛn bɛ yen mumini hakika a ka fɛn bɛɛ bɛ gulo fɛn min na o de ye ala ɲɛsiranya ye o de la i b'a sɔrɔ silamɛw ka khalifa duurunan n'o ye Umar bin Abdul Aziz a kun b'a ɲini Hasan al-Basri fɛ k'a ka ladilikanw di ale ma ladilikanw an bɛ sunkalo de la bi sunkalo ye jumɛn ye sun ye mun ye ka i yɛrɛ minɛ ji ani dumuni na ani sun tiɲɛmafɛn tɔw ka bɔ fajiri kɛnɛ cili la ka taa se tile binni ma suntigɛ waati b'o la Hasan al-Basri a kun bɛ ladilikan min di Umar bin Abdul Aziz ma n'a ko k'a ma ɲin'a kɔ a ko Umar bin Abdul Aziz ma k'a to fanga la silamɛw ka khalifaya la a ko sum min ad-dunya wa aftir ala al-mawt a ko n b'i ma sun ka bɔ diɲɛ na sun ka ji to yen ka dumuni to yen ani sun tiɲɛfɛnw ka taa se tile binni ma o y'o dan ye nka nin ye sun min ɲini Umar bin Abdul Aziz fɛ a ko sun e ta tɛ ji ni dumuni toli ye dɛ la sun ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ de to yen Umar bin Abdul Aziz diɲɛ in to yen a bɛ jɔnw nɛgɛ a b'an nɛgɛ a b'an malasa wa mal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun wa zina diɲɛlatigɛ in tɛ foyi ye fo n'a kɛra kulonkɛyɔrɔ ni batara yɔrɔ ye a bɛ fasi dɔ yira i la i bɛ sama o nɔfɛ i bɛ bali fɛn fɛn la diɲɛlatigɛ bana e yɛrɛ la pewu pewu o y'a sɔrɔ i ye ala min to yen o ala ka sira t'i la bilen o la f'an ka nin de bila an kɔnɔ ko an ka ala minɛ ka diɲɛ to yen Umar bin Abdul Aziz Hasan al-Basri a ye nin de fɔ a ye ko sun ka bɔ diɲɛ na wa n'i b'i sun tigɛ i sun tigɛ kuma min na saya mɛlɛkɛ jɔra i kunna Umar bin Abdul Aziz o k'i ka sun tigɛ don ye saya mɛlɛkɛ jɔlen kuma min na a bɛ nin min saya ji la o waati o k'i ka sun tigɛ waati o kɔrɔ ye di ko kana diɲɛ ye fiyewu kabiri nin kɛra Umar bin Abdul Aziz ko nin ladilikan in ko a tora ale kɔnɔ a tora ale kɔnɔ wa a tora a kɔnɔ dɛ o de la kuma min na n'a fatura a ka mɔgɔw gɛrɛla furumuso la o ko a muso ma ko e bɛ se ka mun fɔ an ye i cɛ kan anw n'a bɛ ɲɔgɔn kan kɛnɛ ma an bɛ dɔw dɔn a la nka ne b'i ɲini nka e fana bɛ mun dɔn a la Umar bin Abdul Aziz furumuso ko di a ko wallahi ma kana bi aksarikum salata wala siyama walakin ma ra'aytu abdan kana yattaki rabbahu min Umar
ako ma fo Umar ka seli kun ga ca autaye ay ma fo Umar ka su kun ga ca autaye nga nati jonvoyi do ne ka yella ko Umar bin Abdul Aziz jondo yele ka fo ko kumbi sira alanye katme Umar ka ne mo mai aha ma bise ka soro awla min ga seli ka ca tay o ti bom sile kono ma bise ka soro awla min ga su ka ca tay o be sawmu dahri rek na ikle kilim la be kle kilenda nga ala ne saranya nyaaye ni cheyna olla ka bo kuman wati chogo kama ni Umar bin Abdul Aziz ay reka ala saranya sorole ay shi'ru suflada ako ittaqillaha fattaqwallahi ma jawarat القلب امرئ الا وصل akodi ako sira alanye sabu alanye sanye nimvu imma on nege mine duskun vu imma on nege mine fayaso mashima ala kanu ka fo misra alanye fo alaye o sedima ka yere dima ka kanu dima ka alanye sanye dima sigatalla jombi fenjama nyini taso wada ibi jeyini isako do akono ito soro fi ibi masaya nyini ki shibeka no fe ito soro dobe obi na volo nyini ka shibeka fokata sa tike na volo tiki nga ako nebi mi vo jonye ay sra alanye sabo alanye sra ye fenye duskun jima sama o nofe illa wasala fika soro oh mimi vo ka tuko la laysa man yaqta'u turkan batolan innama man yattaqillaha al-batal ako mimi wa awiye che fari ko te mimbi stratige mo olay kajo be ka dombia mise ka stratige bela afanga bena ajagale bena ko te chede ko che joni mi yesu toyere ka ala kota sesoro ka wal muso ka ferama ka sesoro ka wal na wolo détournel sesoro ka to fangala dabbe yela le do ay ka chelike ka to jujiyala kire tige ka tonomi akan nafaka ma o bese bay ka to laselila ka di convie ma mo ngoso ka sagosoro ay o besoro ko minjera o ko ala esre ma mimbo la ko ni bi chefari ni ko de chefari subhanallah amin ala kan sago dama ala kan ngala inu sabati ala kan nyine fe ono ya amin azgira sigi mina bi no e ka hina nyine ka ngata ba we ya rabbi ala ka hina muslim shu amin ala ka ya faku ye ala ku dero nema sabi on yara kelengile soro do mi o ka soro ni ala bi nyo fe ala kera ala ko ka ka ala ya kama be ala kira hormay sallallahu muhammad wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni kunyanye sikoroni kauka hinala sekena min be sigi sangosa o keneka min kera ka be mekaluma samba fla anitani kononto wala amba nyina ala fe nyina takare hera la chugo min sanwere ta ala ko irana ala ka boda dama jamana ala ka basigi dwala ankara mo munu ye ni la seli munu ke ala ka nyemula shi jani kene ala ka duma ka ufu ka wal nyuman don ka ala dili ala ka wati were irana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh tinya wilila ngalondi zegati yemi tinya wilila fala ka chideme Saraga jugu bomori, te ya